اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ni ala biya a mana hadrat halifatul masu hamis na ke Allah 16 yi hutu 2022 ko bi sezinerium wando milibendi ko odakun yankin yin labarajulaka na ni Khalifa ke yi. halifatul ka tashahhud kalami kalmatushin hadayi alin suratun fasir ka tabla a labana.

a ko o jugunugu walima ma mu masɔn silamanya so diina la mɛnga o sɔnna silamaw ka mara ma kasigi silamaw ka mara kɔnɔ o wagati la o wagati fana la oluu ka sekurite ani olug ka lakanali o tun silamaw ka farida lo ye mɛnga ka silamaw bogala oluu silandannugu a ko sɛrivisi militɛre oluu silandanw seen tu t'a la a ko komi olu tun tɛ sɛrvisi militɛrɛ la don mɔgɔ mu be kɛ e, jamana lakanabagaw ye juguw ma kɛ jamana lakanabagaw cɛ la jamana lakanabagaw tun silamaw le a sɔlidaw tun bɛ silamaw le o kama do ako silamaya ye duruwat dɔ boli olugo silantanw ka min jiziya ye olu be kan k'o impo sara silamaya ye an' o kɛla do mɔgɔ mu bena o ka fɛnw lakana o ka nafoloma fɛnw ani o yɛrɛ niw lakanado o nafolo bɛ se ka taak'o tigilamɔgɔw ka musagaw kɛ a ko ni kelen kelenna bɛɛ la tun be derihamnn le sara san kɔnɔ a ko mɛnga o jisiyani fana mɔgɔ mu tun b' olug sara olu le maw ye ma mu baleguyala kaba anin'ohakili dafala a ko mengasa eh, dɛsɛbagatɔw ale ni makɔrɔbanguni denmisɛ nugu jiziya saratu tɛ olugu kan a ko megasa fagadaw ale ni eh, dɛsɛbagatɔlgu u biyen banabagatɔw minw eh, yɔrɔ dɔw manyi farisugu eh, yɔrɔdɔ uh, kasara k'o sɔrɔ ako uh, baitulmal silamaya nafolo tu be ta kotigilamɔgɔw dɛmɛ

ako mɛ ngasa uh, silamaw fana ye el, daha bɛɛlajɛn di mɔgɔw nuguma k'a fɔ u ye aw bɛ se ka aw ka eh, eh, diina ka ɲagaɲagaw kɛ aka diɲagaaga mu bɔ ka aka diinakɔnɔ a bɛse kkaa be timina a ka diina batow ye ale na aw bɛ se ka aw yɛrɛ ka kuruwaw labɔ min ye aw ka keretenya kuraw ye kaaw ka diina ɲagaɲagaw kɛ basito o la وسيدنا ابو بكر رضي الله تعالى عنه كو وقتلا اكو خالد بن وليد رضي الله تعالى عنه اي لا يردتا الاحرام مغوي كا افو اولوي كو شنا اكو دسبغتو او تشلا الين دمسو الين مغمو ني ستبوي ني وكا نفلو كسرا زنا كدولا نوتس كا, كا, نو كا جيزيا سرابلي باشيتي على جيزيا بي كابي اوتيلا كا مغو اولوكا

كتاب ساورالا وكلا سيدنا ابو بكر رضي الله تعالى عنه كوغاتي لاكو وفن مكه بارانوماي ومكه بارافيتيني اكو فنا اي سيدنا ابو بكر رضي الله تعالى هو اي كلمي كان ني موسى لما كذاب يمي يمام غالونتيلاي كو علي النبي ماي اكو كلسن ف اكو صحابه تشاما سلاما تشاما برانا اوننينه ale ni hafizulukura anu caman fana bɔnana o ni na maa mi ye kurana durusi a ko rewaaya dɔw b'a fɔ an ye lakaleli kan dɔw b'a fɔ an ye a ko maa mi ye kurana durusi mɔgɔ mi ye kurana durusi o mɔgɔ kɛmɛ wolonfila olu bɔnana o ni na yamama kɛlɛ senfɛ a ko nin cogo in le la ala ye sɛdinah umar radiyɛn la u taara anuhu dusukun ɛɛ lanɔrɔ mɔgɔ sɔrɔ k'u ka kurana kɛ ɲɔgɔn kan. Khalifa koko a Sabina Bukhari ko nenu cogo nako Khuba Zahidu Sabit aba alakali,ako Sayyid Nabubakar radiyo Allah ta'ala anhu, ho Ayo ema ko Mokho, ake bin ko aka Sabit ma ko aka uh, na bonna radiyallahu ta'ala anu ho ma. Ako tumana amuna ale nana Sayyid Nabubakar bakar Allah ta'ala anu ho aye kanto ale ko Zahidu Sabit radiyo ta'ala ako Umar lase maya. ka foko anga akurana kenyo ka kabla bla gafa sarala ak kada ka an hufazu chama anga ka u chama anga a kurana kalanbaga miw ye kurna olu chama ni bonana onina ya mama kɛlɛ sefɛ ni an ma kurn kɛɲɔgɔka aka cala an kurura u aleni anga hufazu hufazuw aka caala olugu caman tgun onina abina onna a sababu ye Uh, an kurana na ko bi na alfa ngaddawaya dawa ne sai bakar jelauta a yi kanto zaid bin sabit ma Radiyalawu ta taala al'anihu ma a ko cinhalo ne kanto sai na umar ma ko yala Amina Baraka ala baraka muhammad muhammadu sallallahu alaihi wasallam ma bara mi kewa zai na umar yi kanto ali ma ko ni a e ko a taarar o lahalala a ko ala yɛrɛ nana ka ne dusukun nɔrɔ k'a fɔ ni bara ne ke ka kan o kosɔn an ye ci bila a ibn sabit ma ko i ka na an kana i ka hakilina ɲinika zayid bi kan tu hadisa ka na cogo la ko abubakar yi a ko ale ya ko zayid ibn sabit a ko e ye kamali ye ale ni e ma hakilima ba ye ta i ka taa kuranɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka bila kitabu sawura la mu kosɔn ka na n'a ye kana di an ma. zaid bin sabit radiyallahu ta'ala al'anun ma a bai alakali ako abubakar yi ci kalfa alila ako ko ako, katabla, ako uchi tukano, katimiko, kafurana, kenyungo, ka, a buena alima ko halin ni a tuye kalfa alila cimi inafo alika ka kuru da nyo ka bo and na ka tabla yuwa a ka ko ka zayiri munisari wetula diya alahu ta'i ala anuhuma a ko o kɛ la min kɛ a ko ale ta e, la ka taa u baara damina a ko ale ye kurana haya dɔw sɔrɔ mɔgɔw bolo ale ye dɔw sɔrɔ fana ale kuma sela bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn kan ale ye dɔw sɔrɔ farakolo kan ale ye dɔ sɔrɔ tamaro yiri faraw kan ale y'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ko ale nana kurana haya laban min sɔrɔ a ni a ma kɛ mɔgɔ si bolo ko ale y'o sɔrɔ ƙunzayima ala ansari de آيا لبانتاو مي لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما أنتم فكتا أبلا قرانا آيا اللبناكو ألن نيكو سرم مغمي بلو لكلا خزيما العنصاري رضي الله تعالى عنه أقول كلامي قرانا كفنوكا نيكوينة أو قرانا اه غفلام غفلامت لا سيدنا ابو بكر رضي الله تعالى عنه بلوف أو اكفط لما وكفط أكو نكو غفيكلت لفنا سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه بلوف قطاسه اكفط لما اكو كلامي سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه كفطو كف و مصحف و قرانه علي مي بلا كتاب سورا لا و تولى حفصه بنت عمر رضي الله تعالى عنها بلو

a ka ca la mɔgɔ caaman na bɔnɔ o nina tuguni minw ye kurana dulusi minw be kurana lɔnbagabaw ye ni a kɛla tɛ dɔ i b'a ye a bena kɛ baara gwɛlɛma ye silamaw bolo mɛnga ni baara ni kɛla ni sdna omar radilu talanhu ka hakili dil le sidna abobakar radialahu taalaanuhu ma o kɔfɛ sahaba belebele nu bɛlajɛni bɛɛla a kan ni o ye kuranna bila kitabu saurala قال تعالى محمد صلى الله عليه وسلم أتوبوا كورانا كلاك صحبة ويه أتوبوا أو كلا فنا كورانا لا إن فو كورانا ساورم نبيتي أقول تعالى محمد صلى الله عليه وسلم أيهاك صحبة وكلا وكورانا كلينا سيدنا جبريل عليه السلام عليه الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم كلا كورانا لا نتوجينا الله فنا أيهاك صحبة وكلا وتجو jibril alaihi salam a tuba fo alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam ye akoi ka kurna haya ni blani yoro na ka ni kurna aya ni blani suran kono e ka ni blani yoro ina alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam afana tubo kel le fo ka o ali radhiyallahu taala anhu abi alaka laka kuma fota dola ko e alaka hina sidna abubakar la ko ale le kurana lakanda ka abla kitabu sawrala Hadrat Muslim Awad Raja Allah Ta'ala Anhu Afna Be Sebeli Ke Ka Aka Hakil Nadi Kuran Na Sila Ka Kafu Nyom Nyam Hasid Na Obbaqa Raja Allah Ta'ala Anhu Bulu Ka Abla Kitabu Saura La Aku Sayyidina Obbaqa Raja Allah Ta'ala Anhu Ka Wagati La Ha Yamama Ke La Ke De Mu Ta'ala Ni Kuran Na Hafizu Mokok Ke Me Wurum Vla Na Oni Na La Kuran Na Hafizu minkɛwaat damadamikɔfɛ a k sadna mar radita ay kanto sdnbbakar ma a ko an ka hfasw bɛ ka bɔnɔ onnɲama a kaɲiaka e, dny ko ku an ka ake, kile, kofe, eh, lo, uh, kurana kafoɲɔgɔn kan kaakɛ gafe kelen muksɔ kfɛk' lekabɔ kumakɔrɔmska jabi jabi e, positife di e, sedna umar raiutanhum mɛ Jate ka jatebɔw kɔfɛ a nana ka sɔn seyidna mar rtau ka dakuruyanuguma ni a ye hufazuw kɛ ɲɔgɔn kan ka fɔ ye ko o ka kurnafaraɲɔgɔakurnafarɲɔgɔ ka kaakɛ gafe kele muksɔn sɔsɔlɔkana do kuranakoyi yɛrɛla kɔfɛ Ok, la minge, Sayyidna Abou Bakar Radjala w tala anhou, a yo hou fazou w le zayt boun sabit ke ou lougou nyam gwo ye, a hou hou fazou ou lougou ye, mi ou sebe la, a le ne mi ou be konglou la, pou be la jene franyou w ka a, a, sebe ka abla, a gapi la halala. Andrade, Moussel Mou, Radjala w tala anhou, a koun nye nga le keleb mese kake, ni aveke kome objeksyon do w le...

fokata a bampe o kofe tukuni ube maukala ukala alaka don kurana tube ma bagirika le kuna sahaba bairika kula intact don ka afranyoka ula teke e barak bele maye utigi elamogo ubulu Asalamu muslim maud raja Allah ta'ala e jabi barabini kumang e jabi ولي ام بافوكو بقى فوقو اسلاميات جوجو دو با فوقو ايبي تاسرو قرانا بلا جاني مكو ا ب ما سبي على خير محمد صلى الله عليه وسلم كا واتلا كا ك مي على خير محمد صلى الله عليه وسلم اتما مسب خازر مسلم حضره الله تعالى انه اكو نيكم ني اكو سنتا قرسوا بتالا اكو قدك امب لكلكو سورو علينا امب في sini usman usmanin da jelauta la'on hu a ko ni Qur'ana na ayyadda ala jigila muhammad sallallahu alai wasallam ma

a kɔ ni fana k'a filɛ k'a fɔ ko kuranna sɛbɛ la seed na abobakar radiyalahu taala anu ka wagati la a ko o kuma ne tɛ cɛ mɛn ga Kurana fara nyo ka le sin umar sin na abu bakar radiala utala anu ka wuwa la ka kee kitawi amma seba wuwa kitala a la nyo ka wuwa kitala a ko ni ka fley harisad da kurnyo bi mi fu anjim umar radiala utala anu anhu ayi kanto abu bakar ma a ko inni ara anta amura jam ulkur Quran a ko neka famiala neka yi ika nyamoriya ka ni ko uka kurana fara nyo ka a jam ulkur Quran ni fura kuka fara nyo ka me amma fuka kurana seba a kuka a nyo ka wuwa ira a tu sebela kaba jamu al-Qur'an li fulaku ka na Usman radhiyallahu ta'ala anhu ka wati la sisa Qur'an beka be mugoso beka betalafuzu fotu kilina alfazuw al al kfɔ kelenna muw kafɔ suguya kelenna ale ye e, kurana fana muksɔ so unifɔrm kana mɔgɔw e, kala, no, ka kalancogow cɛ akananani fatarabasaya yemɔ mu tɛ arabuye oluu niɲɔgɔcɛ kada ka ak arabu tunb ka ɲanamayaɛa kbiaibiabɛɛjɛni ni akafɛmkmsbɛɛbɛkau a ka kabila ka uh, talafuzu fɔ cogoya la o kɛla minkɛ sedena osman radiyalahu talan a y'a ye ni o kɛla dɔw larandanw mɔgɔ m' tɛ larabuw ye olu bena ban ka a faamu komi kurana suguya le ka ca arabu kabila dɔw tun be fata kalan dɔw b fata yɛlɛma ka kɛ dɔma ye dɔw b'a kɛ kasaray o n'a ɲɔgɔnaw larandanw dɔw a bena kɛ baarayɛ oluguma a bɛna kɛo yɛna ko kurana suguya ka ca sedna osman radilahu taalaanuhu o famiya fam kɔfɛ ale bolo do ale ye bɛɛ lajɛni kɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔɔ ko ka bɛ lajɛni kaakalan talafuzu fɔcoguya kelena bɛɛ kaa kalan eh, mo fɔ coguya no kelenna n' o kɛla do i bena ye unifɔrme nana kurana kalan cogo la bɛɛ k'a kalan magakaw ka kalan cogo la magakaw ka harifu fɔ cogoya la bɛɛ k'a fɔ u fɔ cogoya la ni akɛla tɛɛ dɔ larandanw b a tɛna kɛ kɔnɔnɔfiliye olugu ma a tɛna kɛ kunnafiliye olugu fanama azrat masiu mada alaysalatu wasalam a bɛ afɔ aka sɛbɛlɛfɛ dɔ la ako cialo ملكه ي جي جج الله محمد صلى الله عليه وسلم كا على خير محمد صلى الله عليه وسلم افني أفو فوق اصحابو ي كن قرانا ايان سبيرنا كن قرانا ايان بلان سورهنا على خير محمد صلى الله عليه وسلم يرليو وفكسي ايريه a yau fi ka a yi u gina mayala ala ma shi alakira alinda alakira muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ta ge kura na karkasel bergen na ka sahaba wu yau kelamin yadda sahaba wufana yi kurnatta utola a orduta alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kila tula wula hala aka sahaba la kata se aka suma yele mama kata atigi ala yere kumbe mi atiri yere hakika ye. Uko fedo usedina Abu Bakar radia lau taala anu ayi asego damayira ke ka kurana faranyo wakani sedina Umar radia taala anu ka ye ka ke e gafi o kɔfɛ senna uthman radialahu taala anhu a ye kuranna kɛɲɔgɔn kan kalancogo la mu kosɔn kura uw kana fɔɲɔgɔn kɔ mu kosɔn kuranna harifuw fɔcɔgɔ kana fɔɲɔgɔn kɔ a y' o bila makakaw ka kalancogo la k'o jɛnzɛn jamana yɔrɔ bɛlajɛnin na

Aku sanggih nih kali dua besi kakek gaira sohifa abu bakar sohifa sidik wo la tengala fokata se wo kafe juma ma aku wo ke wo wo gafa wo gafe aku tulasin na abu bakar raja lau tala anu bulu fokata aka fatulima. ma kafe. kofe a fatunuk kofe a dila na umar raja lau tala anu huma na umar fatunuk kofe Adila hafsa ma umul mu'minin radiyallahu ta'ala anha. Afra dila alema umari yi ma ko akana adima ashima di ma ma ko so a kana baka la futiya sisa na usman radiyallahu ta'ala an hu ka wati la aye wo kitabu singe eh hafsa ye kitabu singe wo Quran singe sai na usman radiyallahu ta'ala an ma atalaka a a copier a copier nu ko fe anana kana sahif siddiq ko segi hafsa radiyallahu ta'ala an hama Aku sang biluru ni nana marwan to mana ne ale nana ka eh, gubernur e ayah, yedo ala nyene ko hafsa ka kurana ko pidi ale hafsa mason menga hafsa fatoni ko fe uh, kurana ko sigila ka abdullah bin omar ma ako na marwan ye o kurana mina abdullah bin omar la Ako menga ya yani, ko akupie ya aku, ko fiye ka banka a abla hifazatu halawula a fenow bayan ku sai nabu bakar da jalatala lanu a ke la folo ye yi ni abe awoli ya abu bakar a ko abubakar radilahu taaa anhu kɛla ma fɔlɛ ye min sɔnna silamaya diina la ala cɛra muhamad salai wasalm bolo a ko abubakar le fana kɛla ma fɔle ye min ye misiri lɔ a ka soo ɲafɛ k'o to madina sigi la abo bakar le kɛla ma fɔlɛ y min ye misiri lɔ a ka so da la abubakar bakar laifinan kalama ye mi ka ayi bana mini kura shi to kura wato ye oyi allayin alakira Muhammad sanallah alaihi wasallam ka ta sai toro labana ce fulayemi bana mini na kura shi ka alakira a ala, اللهم <سؤال> فناك ما فولى ميه جون تجالي جوموسو تجا مس انكولو كان خرويا اس لما يدينا كونو اللهم فناك لا تجا فولى رضي الله تعالى عنه ميه قرآن فرانيون وكان قبلة غفا ساورالا اللهم فناك لا ما فولى ميه قرآن تقولا مصحف فناك لا ما كلا ميكلا خليفة فولى لا كرا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فناك لا ما فولى heji amiru ye heji ya ye ka alakira sallallahu alaihi alai wasalam ya to a yanayi mayala ma mafula mi alamami ke ka alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya to nyana alakira ka a misir kuna alakira ka a misir kuna alakira ka a misir kuna mafula mi baitul ma'alut salamaya na folo were ka a regularize ni. alocation familialnafolo fitinifitini be di ms halifa ka seka lɔni a ka famie ka musaaw kɛ alkɛlahalifa fɔlɔ ye a sigila mɔgɔmi ye alle fanakɛla ma fɔlɔ ye mi ye aka halifa m be sigi a, a, a kɔfɛ k'o suwandi ba a sahaba tɔɔ ka hakilinaɲina ka fara ayereka. a yɛrɛ kan alekɛlama fɔlɔ ye min y'o kɛ silamaya diina kɔnɔ lfnkɛlamaɔy

ni mogo meka generation mogo bela jani eh, la mayadina na kake sahaba ala kila muhammad sallallahu alaihi wasallam yera bulu aku afolo afatia abu kuhafaye ala yera sonas la mayadina ala kila bulu kake ala ka sahaba abu bakar yera sonas la ala kila bulu kake ala ka sahaba abu bakar denja abdurrahman bin abi bakar radhiyallahu ta'ala anhu alifana sonas la mayadina la ala kila bulu kake sahaba fana ye wafana de mi muhammad bin abdurrahman bin abu

sossoli don na ga wule abubakar ni ja'afar cek radiyallahu ta'ala ana ha wuli uniyo ce yiri ridu da wudu wadukukulu dinin na ofula ma alakira sallallahu alaihi wasan lambu o ke labin ya abubakar ye kuma kan gbele don ufo o buɓa'arumin ya alini metin na alin rabia bin ja'afar ce

Okay, labing ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku rabia akan aku makan Abu Bakar Maika dua ukai. Aku ala cerah kuku aku fa maghfar Allahulaka ya Abu Bakar. Aku e eh, Abu Bakar ku alaka rabia ala ka faima. Rabia i ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala likan lil walia. Tuhan so, Abu Bakar ini kumakan me Abu Bakar radhiyallahu taala anhu sigila nyajik kalamana. a ko loon dɔ seidina abobakar radialahu taala an a timitɔ a ye kɔnɔni dɔ ye yiri la a ko ɛ kɔnɔni ako ne ba a nata ne tu ka kɛ komi e ɲɔgɔnna e bɛ sigi yiri ka dɔrɔ ka yiriden dun a ka wuli ka ta o kɔfɛ ako jate bɔ te e ni ala cɛ akoɛne ba a kanu ko ne tu ka kɛ yiri ye siraba dɔ kɛrɛfɛ baga do tibito akase ka ne flaburu tigete dron ka ne dun o ko fe akane ke bana ne ka koka ba la ne hal ne tu kara ke adama dingi ako muslim allah taala anhu aketo ka suratul nabai aya do tafsir ke qurana ayam ba fu aye ko wa yaqulu al kafiru ya laitani kuntu turaba ko kafiru u ba anata ko a on ka gbalo halin ne ti kala

a makes la ye a make mu dire hakika ire ire ko ko so a tu betu kani ayan kala tu chama ni abada makashi na ai ta ko ni atala uchu ya na ko amba ye hadisa ulala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam a to k'a forni olugbo ba'yi na kusa yi na abubakar radiyallahu ta'lan hu make momin rai hakikai ga kusa a tobe dakurnya wa yakulul kafiru ya laitani kuntu turaba a ko abina hadisa ulalla kalka-ulakwa alakirar muhammad sallallahu alaihi wasallam a bafo ko alika baran yi mawautina ta alaka a ko ale yafate na kɛ ale ma foyi kama fo ala yɛrɛ ka hinna yɛrɛ kama. a ko kuma cezugun ba ye mɔgɔ min tuka suru ala jiraala sallallahu alaihi wa ka tɛme mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan o b'o le ko kafiri mɔgɔ ni a ye a ka so bila ka ala sallallahu alaihi wa sallam bilasira la a bi fɔ ko kafiri wa. ko abin min wani ko kafir wule ya adi musu di alakira muhammad sallallahu alaihi wa wasallama akwai alakira kokoro a kilimpe ka katon makasigila sallallahu alaihi wa sallam wasallama akwai mahoma obin fola abubakar radiyallahu ta'ala an huka baraye raira suna fara yana amma su ka yi mengaha ululebo da

ranji ta'ala an huma ko n ba a mini ika dakudiyar guberagen labara ina faiƙa alayin yamma shiga foyi ta lamba su alibina don fosid na abubakar radi ta'ala an huka a semplicy la <laughs> a <laughs> kakotuka ka wajen ma

a ko ni ka n dabila a ko mɛ ka fami ka musa ka kɛ cogo di a ko mɛ ga denbaya ka musa ga kɛ ni mu ye eye silamaw ka kalifa ye e ka musagaw be kaa ka bɔ e silamaw na e ka nafolla bayitlmallsɔn ikasekika musagaw kɛnyabbakar e, durjumab ale bolo k'okɛ okay? senna mar rjtak abbakari atɛ kurana kɔnɔ e, ko mɔgɔ mi be ala ka, ka e, baara la ko olu ka musagaw n ka fɛn ka seka bɔ baytulmal lawa kaseka bɔ zakatuw unɲɔɔnw o kalamingea sedna abbaka tu anhu lugu nanaka se si ala a segila ani a ye wo lugu harakaw dabla ka slamaya a, khalifaya baraw ke akecuguya ula ibnu abi mulaika ale be Abu, Abu a abubakar radiyallahu ta'ala anhu aka ko utukano wa besra ala nya foka hakela ali ni aba ka yelanga fenka ni aka yelanga fenka bere bela aboloko se na bubakar ka ataka dama ayre be jigi ka ata ayre Alondo moko ya yin ga se bakara ko ni ebe ka fenka o o juru bela ebulo eto so ga fo mo ganyana ko aka ka nyome black jigi kanata ire mukama. a ko Ako a ko ne teri ale ne kundi muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ya fo ne ko abubakar ko kada mogo dal foi la ko dal mai a ko ba fla abubakar radiyallahu ta'ala an huwa to be a ma bo nyamma a ko la ni ala kira muhammad sallallahu alaihi wa ye atana a a La muhammad Sallallahu Alaihi sallam, ni a yi amma gbogbo komina. A kullum da Allahkira Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam yai dama-dama lame a Misirla, Okar, Bar-kwai, Kana. ko fatar Basuwa Juma’a ba nuni da Abubakar ce ba. Abubakar ba ka sai lokaya ba ka kulmaka an fana محمد صلى الله عليه وسلم كان يقولوا كفكان مكان ما كبوه. محمد صلى الله عليه وسلم أي كان توها أبو بكر فترة فطر بسي ما أبو بكر جسكون فنبي ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه و باع لكلي اقول يي فوجي دو كني الله جل محمد صلى الله عليه وسلم وتلا و طغمنا اكو ابو بكر فناتوب وتغمنا اقول وتلا سير الله وي علينه كوبنا اش يورلا اكو كلامي اكو فرافر لكتا يورولا كتا يورو كامبي يورو وبنا اش يورمونا اكو علي أدبو اكمام ألين ابو بكر فنا و لو شير بلا يور كلمه a ko olu siyɔrɔ bɛla l mɛn ma a ko fana k eh, arabu dɔ eh, fana siyɔɔ fan tlabɛ oyɔmburusuɔn arɔansiyɔɔlabɛɛ o yɔrɔma o so kɔnɔasɔrɔ muso dɔ lasiritɔlosɔɔburusukɔnɔ arabucɛ a yikanto musoma ak yala muso be fɛ ni aɛyɛrɛsɔrɔ denjɛlawa muso a nil kmusokfɛka ba kle di alma ale bena fɛn dɔ kɛ muso ye muso de bena kɛ cɛye e o okay, kɛla min kɛ muso ye baa di arabucɛ ma a ye ɛ eh, kirisi dɔw kɛ o la ubi a ye kumakan dɔw fɔ fɔ o kan o kɔfɔ a y'o kana tigɛ k'a tobi mɔgɔw kuma se la a bɛ o bɛ k'a dun o y'a sɔrɔ faransi nabobaka radio la aw t'a la an n'u to o kala ma a bɛ yen a ko tumana min na o ye domini kɛ domini bi ka kɛ ka taa min kɛ dɔ ye ɲininkali kɛ ko aw b'a lɔ ni ba yin bɔra yɔrɔ min na wa. saidu alguduri a ko dɔ ye a kisa bɛlajɛli lakali cɛɛ ye min fɔ muso ye ka sɔrɔ muso sɔrɔla ka a baa di a ma tumana o dula abobakar rajiyalahu taalaanuu tulo la a ye a bolokinɛdon do a da a tu ye fɛn o fɛ domu sugu la a y'a bɛlajɛni fɔnɔ ko sirikuw filangafoya fɛn ko o tɛ jigi ale kɔnɔ Hazrat Aisha radiallahu ta'ala an ha abi Allah kali a ko John do to be a le efa bulo misi na Abubakar radiallahu ta'ala an huye a ko lundo ko John to be ta bara uke ka kwasi ka na ni fen uye ni abi na a gardi a le fa fe ni abata ka che ka musaka uke abata ka baraka din ka musaka uke lundo baraka din na ni fen do ese na Abubakar radiallahu ta'ala an hu aye don dun o fe na o kala minge o ko fe baraka din ya ni ko iba lo ni fe ni soro yoro min na la kun ta

kokala mi ga abubakar alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam ayi tanto ayi kanto abubakar ma ko abubakar ko ekute eti takela ayi robaya kama ko me mogole ma mo mu bake ayi robaya kama usay na abubakar radiyallahu ta'ala anhu wa to be alakira bunya kusaba ka bunya ba to be alakira ka buya ni karama to be alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam yoro kullun anana ala sallallahu alaihi wasallam Kasukana suka na Abu abubakar na ka hazrat aisha radhiyallahu taala anha Uh, mi ala kira furu ye kaye kuma dɔ bɛ ka tɛmɛ ale uh, a, a denmuso ni ala kira muhammad sallallahu alaihi wa sallam cɛ o kɛla min kɛ abubakar o um, abubakar ye abubakar girinna ko a uh, uh, bɛ a denmuso ko a tɛgɛ bɛ se a denmuso ma o kɛla min kɛ ala kira sallallahu alaihi wa sallam sina ka don o fila ni ɲɔgɔn cɛ a ma se abubakar bolo ma sebele a denmuso ma a ye kuma min fɔ ala kira muhammad sallallahu alaihi wa ma.

ko a flayar akwai bonbe alaƙila wa sallallahu fe wasallam fekantattu i iya ka ka sai na ali rajayen ta'ala anhu abu abdullahi ibn umar rajayen taala anhu abi bi alakali ko tubana na hunaisi mi hafsa furuce mi hafsa mi azrat umar taala ta'ala anhu da musayi tubanami na alai furuce mai hunaisi a la okela mige al sedusuyalamige woseglakana mige ako sedna mar r aseidna usmanaelondo ako ne demuso mi hafsa rt afrucɛ unaisi sedusuyala itenanga afurusire imawa oklamigesedatmank hakili jagabokasrkasigikana ima tile damadamadi kɔfɛ sendina usman arzikina kanar umaru ma k'a fɔ a ye canan n ye ya kɛ mɛ n ka ye n tɛ se ka furu kurakɛ nin wagati in na o kɛla min kɛ sendina umaru kanar arzikina kanar anuhoo a ye sendina abubakar kunbɛn a ko abubakar a ko ne bɛ a laɲini ne denmuso hafisa min furu cɛ siri suya la min ko ne siye a ko ne ko i a furu siri ka kɛ i furumuso dɔ ye. woke lami abubakar radiyallahu ta'ala an huwa ko cana a ko wane tefeka a furukai na sai na umar ko ko cana a kuma digila a doni a kuma mai a digila lila ka timsai na uthmanataka da kwakwafiyar alakirar muhammadin sallallahu alai wasallam da na kana furu firomi Hafsa bin ye. umar da aku a ba a ala alakira Muhammad sallallahu alaihi wa tu tun bɛ ka furu o ne ma sɔn ka afo e ye ne masuka ka e ka ɔn o laminɛ fana ka alakira muhamad alaihi wa salam gondom ba ni ne ba apoi e ye. khalifaw ko ala sɔnna juma nataw la minnu tola sani abubakar kun kan ale bɛna caman fɔ chamafo.